Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalam ala al-mabus rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambalemo anti segante nyine ka foli ani wale nyuma don kura kura ya au yesanga ani wati belajeli au minu Shirif La TV jabarani sugandi ka kwa kuna foni tayoroyi amba fo ka bismillah bi wajulu keneka. Alhamdulillah an so jali na farfon ne ba au kumbe bi wajulu keneka anga Shirif Mso as-sayyida Haja Makoroba Haidara aleka anniversaire keneka min kene sikira sotiba Jamiatu Ansar Dinil Islami o bolo fara min be Jelbugu ka fara famin kulubali ani Sayyida Haja Makoroba Haidara alekan bagaje kulu minnu be no na be fo ma fan club Makoroba Haidara olu ka tege di nyogoma hukumun konnana ubi jaga kene ba min siki sanwosa nga Sayyida ye kasangani aka bangeni ni sojali nyanyaru jirali nin kunyi ni anye o kene de kan alhamdulillah uye ladan lakle nyine ka be juma doma septembre kalo kleta ani sheki san bafla ani muka bara nu yere nu dona ni foli kan ani duawdon kanyeshi anga Sharifa ma femi sorolo la Shirif La TV tokola nini au anga je angu nyamada. Aujourd'hui c'est l'anniversaire d'une personne incroyablement humaine, Sayyida Makoroba Haidara. Parler d'elle, ce n'est vraiment facile du tout, je l'ai dit au tout début. Et aujourd'hui, je ne cesserai de le dire. Souvent, nous voyons certaines veulent être comme elle. Certains veulent faire comme elle. Mais elles n'y arrivent pas. Tout simplement parce que ces gens, ils sont différents. Ils ne sont pas des mêmes personnalités. Tout simplement parce qu'elle fait ce que ces gens ne font pas. C'est aujourd'hui de ton anniversaire. Aujourd'hui, le jour de ton anniversaire, nous tenons à te souhaiter joyeux anniversaire. Quand je dis joyeux anniversaire, c'est un mot qui sort de ma bouche. C'est un simple mot. Mais au fond de moi, au fond de tous ces gens ici présents, c'est toute une vie qu'ils vous souhaitent. C'est toute une vie. Être shérifat, je l'ai dit et je ne cesserai de le dire, je ne cesserai jamais de le dire. Être une shérifat, être un shérif, c'est d'être inscrit dans les annales de l'histoire. Car au-delà de votre humilité, au-delà de votre savoir, au-delà de votre courage, au-delà de votre sagesse, vous êtes humble. Vous êtes des femmes fortes qui se battent contre le vent et marée pour servir encore et servir l'humanité. Aujourd'hui, je profite de ce micro pour vous dire que le groupe Sayyida Makoroba Haidara vous donne sa parole. Pour vous dire que nous sommes à votre service. Nous tenons à être à votre disponibilité pour toute une vie. Nous sommes là pour vous servir encore et encore, pour que vous puissiez avoir ce dont vous voulez. Et je tiens encore à le dire, Sayyida, joyeux anniversaire, happy birthday. Merci. Ari ame muso minga keneka nori Sayyida Haja Asta Haidara ditma Makoroba na fo wana kuma Makoroba ka bi billahi ame nyina samba anti ban kuma na Makoroba ka wanti do anti segi korole kare amba fo katabi kuma daye moya ere daye Makoroba tay billahi ni bi fega moya exemple tay ba ta Makoroba ere yena damana folo yani na ka gere nyogona mogoshini Makoroba ti je kono kibi je da to ala mogoshini Makoroba ti je sigi kono kibi sigi da to ala jangna bu ko to ni aya tamda jangna ko do sutuba kono ya Makoroba do na ya sutuba ala mame ika nyini ngali ko afro ka itara dendo be yan kare kono ko Makoroba ko jone do ala dem seni billahi abi nyumani fi
mɔgɔ dɔw tanu bi kɛ de dɔrɔn ko ala k'u sara mɔgɔra n'a ɲɔgɔnnaw ta kɛra o de an tɛ se ka foyi de fɔ mɔgɔkɔrɔba la n'an ko an bɛ mɔgɔkɔrɔba tanu a bɛ komi n'i ye miseli su baji la k'a kɔrɔta ani hakɛya min bɛ bɔ bilahi an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ mɔgɔkɔrɔba kan ani mɔgɔkɔrɔba kɔrɔ n'o de ye Ajara ni Asata ye an tɛ se ka bɔ kuma na f'an k'u fo u y'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ku mɔgɔkɔrɔba ye ne bonya k'a ba u bɛɛ tugura mɔgɔkɔrɔba kɔ ka ne bonya k'a ba mana fɛn fɛn fɔ u bɛ sɔn mana fɛn fɛn fɔ u bɛ sɔn u ka foli bɛ kɛ ne kɔnɔ yan mais an bɛ dugawu de kɛ mɔgɔkɔrɔba ye san caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya mɔgɔkɔrɔba ma ala kana jugu ba la ala kana jugu sa la ala ka fɛn bɔ a la min ka fisa n'a yɛrɛ ye k'an ka bɔ ka foli kɛ an ka président tɔgɔ la n'o ye Bekayi Kulibali ye ale yɛrɛ fari man di a la san o san ale yɛrɛ bɛ fara an kan ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya nka ɲina a fari man di la an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiyaw kɛ ala k'a tɔɔrɔ dɔgɔya ala k'a ban pewu i kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasuli o la ka foli se nabaga bɛɛ ma cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ mun sen kɛnɛ sɔrɔ ani mun sen ma kɛnɛ sɔrɔ darula kama k'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛnɛ in kɛ ne ni aw bɛɛ ye dalu ye lahara don n'an bɔra yen sababu mun kelen bɛ kan an ka fɔ nin kɛnɛ in kan o tɛ sababu ye sababu mun dogolen don an ka seda n'o ye madamu Kulibali ye seda makɔrɔba Hayidara ale ka anniversaire kɛnɛ su in na an b'o de kan i n'a fɔ san o san a bɛ kɛnɛ in sigi cogoya min na an kana fara ɲɔgɔn kan ka ala fo ka barika da a ka nɛɛma na nɛɛma min bɛ yen n'a ye o k'an ye su in na an b'o kɛnɛ de kan o la an bɛ seda makɔrɔba fo an bɛ a ka sotigi fo n'o ye Salifu Kulibali ye an bɛ Sherifu fo n'olu ka kɔnɔnajɛlenya de ye bi anw yɛrɛ sera ka kɔrɔ sɔrɔ anniversaire la olu ka kɔnɔnajɛya de senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ anniversaire a tɛ kɛ gateau tigɛ dɔrɔn tɛ anniversaire tɛ bougie faga ye wa anniversaire fɛnɛ tɛ dɔnkolonkɛ ye an nana dɔn n'olu ka ɲɛnamayali sira de k'a fɔ anniversaire yɛrɛ de ye ala foli ye k'a barika da a ka nɛɛma la ala o de ɲini an fɛ k'a fɔ a ye nɛɛma mun ka ye n'an y'a dɔn ale ala ye a bɛ laban k'an diji o la su in na an b'o o kɛnɛba de kan o la dan tɛ Sherifu la komi an y'a fɔ su ye dɔɔni kɛ ka ban an bɛna teliya ka bɔ kuma la nin tun ye an ka président ye dakuruɲa fila min foli don an da ka b'o lase kɛnɛma an bɛ bɔ kuma la a kɛ to bɛ kan sɔli ala rasuli warahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bɛ ala fo ka sɔla ka timanima in kan k'an ka nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo nin ye Club Seda Sharifa Usman kanubagaw ka ŋaniya yira ye ŋaniya yira min b'a la an y'an ka karamɔgɔ denmuso foto k'a la k'an bolo dɔ fara kan ka yelen k'a la makɔrɔba Hayidara den i Hayidara makɔrɔba Hayidara min ye anw bɔ dibi la k'an bila yelen na makɔrɔba Hayidara ni anw ka jɛ bi jɛ tɛ don jan don nka makɔrɔba Hayidara gurupu den kelen-kelen si kamana gannen ma se makɔrɔba ma k'a hakili bɛ se bilasiralikan min na n'a m'o k'i la makɔrɔba Hayidara an bɛ fɔlɔ k'i barika da kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Jakarija sogoba ye n'o y'an ka parrain a ka jigiya tali la makɔrɔba Hayidara an bɛ fɔ an ka tata nimaga ye n'ale bɛ dugu wɛrɛ ale ma se ka se yan nɔ makɔrɔba Hayidara ni an kuran in b'a yira ko diɲɛ kun bɛ dibi la aw fa de nana anw bɔ dibi la ka anw musow kɛ cɛladon musow ye k'anw denw kɛ den barikamaw ye ka anw yɛrɛ majigin an somɔgɔw ye makɔrɔba Hayidara aw de balimaya kala cogo ɲɛfɔ anw ye ka dilan cogo yira anw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la e yɛrɛ makɔrɔba i y'a waleya anw ɲɛna n'o ye an ka Seyida Nafisatu Hayidara tɔgɔ dali ye a ma mɛn na makɔrɔba an b'i fo mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na makɔrɔba Hayidara vraiment foli da tɛ anw bolo n'i ye diɲɛ kɛ fɛn o fɛn ye makɔrɔba anw b'a bɛɛ di ma su in na se foyi t'an ye nin kɔ an b'a ɲini fɛ i ka dugawu k'an ye haminako bɛ bɛɛ la mɛ an bɛ dugawu ɲini aw de fɛ an bɛ ɲini a ka dugawu k'a ye an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'a yira ne la makɔrɔba bonya ye ala ta ye kɔrɔta ye ala ta ye ala ka di ni balima bɛɛ lajɛlen ma makɔrɔba ala k'i ni furukɛ kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala ka feereya jimɛ sanfɛ makɔrɔba ala k'a ɲɛ mɛn i la
wallahi kɛra anw ye jigi ye se de t'an ye an ye ni taabolo in de sɔrɔ ka d'i ma ani enveloppe ŋaniya yira de don salamu alaikum warahmatullahi. An bɛ ala fo k'ala barikada ka ala tando k'ala waleɲuman dɔn bi su in ye ala barikada su dɔ ye ala sɔnna ka an ka sirifimuso ale ka bangeli san yɛlɛmɛ jira an na an bɛ ala fo la k'ala barikada ka ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo yarabi ala k'o jira an na waati koro bɛɛ kama Sikaso section tɔgɔ la Koro Barazi sous section tɔgɔ la o ko ni an sera yan ko ka an ka foli lase Salifu Kulubali ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Seyida Amakɔrɔba Hayidara ko ka foli lase u ma ko makɔrɔba ko a tɔgɔ dala musokɔrɔba min na musokɔrɔba in kɛra diɲɛ lafiya sababu ye wa ala sɔnna ko o taamasiyɛn bange makɔrɔba Hayidara yɛrɛ la makɔrɔba Hayidara a ye sen jɔ an fɛ Koro Barazi la ala sɔnna an b'a dɔn siga foyi t'a la kabako bɛ sirifin na kabako dɔ ye jumɛn ye muso dɔ bɛ a ye san 10 kɔ de kɛ a ma den sɔrɔ don min makɔrɔba sen cunna Koro Barazi la a taara ka taa dogo ɲini ala sɔnna makɔrɔba y'i kɔ don san bɛna tilancɛ sɔrɔ muso kɔnɔ bangela ala sɔnna muso jigira den kɛra cɛ ye u ye den tɔgɔ da Salifu Kulubali la muso wɛrɛ fana taara o ye dogo ɲini denko la ala sɔnna ala y'o fana garisɛgɛ den na ala sɔnna o den kɛra muso ye den tɔgɔ dara makɔrɔba Hayidara la o la siga foyi t'a la makɔrɔba e ka dogo bi jaabi o de kosɔn Koro Barazi a n'a lamini ansaru an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ŋaniya siri kɛ Seyida tɔgɔ la ka so jɔ a ye k'a kɛ étage ye ni ala sɔnna ma n'a sen cunna Koro Barazi la don min n'ala sɔnna ma a bɛ taa yɛrɛ lafiya u kɔnɔ o la an ti bɔ kuma na fiyewu fo an ka foli lase an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma ɲɛnamaya lafiyana a Seyidi Sherifu Usman Madani Hayidara ɲɛnamaya jɔsen belebeleba 4 ala sɔnna ale y'o sabatiya dugukolo kan ɲɛnamaya ti taa kɛnɛya kɔ ala sɔnna ale kɛla kɛnɛya jɔse ye dugukolo kan ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ fan bɛɛ ɲɛnamaya ti taa ji kɔ ala sɔnna a ye ji ko gɛlɛya wuli ka bɔ sigida caman na ɲɛnamaya ti taa dungafa kɔ a y'a ka mɔgɔw su k'u bila baara la wa a yɛrɛ kɛla misali ka jira u la wa ɲɛnamaya ti taa dɔɔni kɔ sabu hakili balo ye dɔɔni ye wa hakili a kɔrɔsiyɛnna o ye dɔɔni ye ala sɔnna a ye kalanso jɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ a Seyidi Sherifu Usman Madani Hayidara o la nin tun y'an ka foli ye ka bɔ Sikaso section tɔgɔ la ani Koro Barazi sous section a n'a ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka lase sirifilakaw ma ani Salifu Kulubali ni a ka denbaya tɔ bɛɛ lajɛlen ko san caman bɛ ala bolo ko ala k'o jira an na ko makɔrɔba Hayidara ko a bisimila Koro Barazi la Sikaso salamu alaikum. O kɔfɛ monsieur Salifu Kulubali an ka Sharifa ale yɛrɛ furucɛ ale fana bɔra ka wale ɲuman dɔ foli kɔsegin nabaga bɛɛ lajɛlen ye ani k'a ka wale ɲuman dɔ foli k'o ta ka ɲɛsin famille Sherifu la ani a yɛrɛ furumuso ma n'o ye Sharifa Haja Makɔrɔba Hayidara ye fɛn min sɔrɔla a Seyid Salifu Kulubali ale ka laseliw la an ka jɛ an ko o seereya. Ayiwa alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka aw ni ne ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan su in na o kɔfɛ an bɛ a kanubagaw fo minnu kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi nin kɛnɛ in bɛ ɲɛnamaya ani bi cɛ a mɛnna dɔɔni an yɛrɛ ye mɔgɔ ye minnu farala u kan nin kɛnɛ in ɲɛnamayali la minnu ye nin kɛnɛ in daminɛ an b'u bɛɛ fo k'u barikada k'a f'u ye ko u ni ce ala k'u sara o kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ye nin kɛnɛ in sɔrɔ an b'u bɛɛ fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn fana ka di an ka karamɔgɔbaw ma
k'a fɔ vraiment u ye an bonya u ye an kɔrɔta a diyara an ye n'i y'a lajɛ an ka karamɔgɔba bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kan a bɛɛ u ye kuma mɛn don min na an yɛrɛ ma wuli ka s'u ma u y'a mɛn dɔrɔn u ye anw wele k'a fɔ Salif ni Ala sɔnna Bamakɔ karamɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ sɔrɔ Ala sɔnna u ye nin kɛnɛ in sɔrɔ an b'u fo k'u barikada k'a f'u ye ko a bɛ to an kɔnɔ inshallah o la an bɛ foli bɛɛ kɔsegin an fa ma ani an karamɔgɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye an b'a fo Isa Baba Haidara a bɛ to ka kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ n'a fɔra ko i cɛ ka ɲi ko n'i ma tɛmɛtɛmɛli dabila ko mɔgɔ bɛ fiɲɛ i la Sherif Usman Madani Haidara ye o kuma in kɛ nkalon ye ale b'i bɔ bi i b'i fɛ k'a ye tuguni a bɛ bɔ sini i b'i fɛ k'a ye tuguni Haidara an b'a fo ko Haidara kumadɔnnaw ko ten bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ t'i fa tɔgɔ fɔ fa ma ɲuman kɛ n'i ko Haidara ale de ko don fo n'i ye dɔ wɛrɛ fara a kan an b'a fɔ ko a Haidara a bɛ dan o de la quoi titiri de don bi an b'a fɔ k'a barikada nin kɛnɛ in kan Ala k'an nasara Ala k'an don a lahɔrɔma na diɲɛ na yan Ala k'an don a lahɔrɔma na lahara an bɛ taa an bɛ tila ka segin ka na famille kan inshallah ko bɛ yen dɛ n bɛ hakɛto ɲini jama fɛ anw tɛ kumakɛla ye kosɛbɛ ni yɛrɛ bɛna bala mɔgɔw la kosɛbɛ u ka ne ye kuma na tan mais a bɛ diyagoya n kan de a bɛ diyagoya n kan min kɛra o de kɛra n bɛ segin ka na n bɛ n yɛrɛ ka famille fo n'o ye Kulubala ye k'a daminɛ Ɲamakɔrɔ fo ka taa se village la an b'u bɛɛ fo nin ko in na u ye anw dɛmɛ u farala an kan nin na nin wulikajɔ ye ni nafolo ye u ye anw dɛmɛ an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n dɔgɔkɛ bi yan ne grand frère de filɛ nin ye ne kɔrɔkɛ kɔrɔba de filɛ Mutara Kulibali ale de jɔlen filɛ mɔgɔ si t'a dɔn yan ko ne kɔrɔkɛ de ye mais ne kɔrɔkɛ de nin ye ba kelen fa kelen mais a bɛ k'a yɛrɛ dɔgɔya kojugu an b'a fo n dɔgɔkɛ fana bɛ yan Moribo Kulibali an b'u fo vraiment u farala an kan nin baara in na an b'an sigiɲɔgɔnw fo wasa dan ye wasa ye quoi mɔgɔ n'i y'i ka ko daminɛ n'i ye dɛmɛbagaw sɔrɔ mɔgɔ ka gɛlɛya caman bɛ yen n'a ma bɔ i ka famille la a bɛ bɔ i sigiɲɔgɔnw la mais ne Salifu bɛ Ala fo Ala ye ne dɛmɛ ni sigiɲɔgɔn ɲumanw ye n ka ko o ko bɛ n dɛmɛ n ka ko o ko faralen bɛ n kan an b'u fo an yɛrɛw ɲɛ b'a la ekɔlisow u y'a labila an ka dunanw ye dunanw bɔra fan bɛɛ de fɛ ka na an b'u fo k'a ɲini Serifu fɛ u ka dugawu kɛ ne sigiɲɔgɔn ninnu ye an b'u fo Jawara bɔra k'a fɔ sisan Madame Traoré ye ji caman ba de bila ka na ji tɛ se ka min ka ban bidɔnw jɔlen de filɛ nin ye Vivo ji kura de don an bɛ dugawu kɛ ji in a y'a di Serifu minnu kama Ala ye Serifu kɔrɔta Ala ka ji in kɔrɔta kiraw bonya kama sɔli ala rasul Fofana ale bɛ deli ka kuma an ka nin kɛnɛ in kan a kun programme ne yɛrɛ kuma bɛ di a ma a y'a fɔ an ye k'a fɔ ko banabaatɔ kɛlɛ b'a bolo an bɛ dugawu kɛ Ala k'a lafiya Ala ka banabaatɔ in segin a yɛrɛ ma o kɔfɛ n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw suguba kɔnɔ u bɛ kɛnɛ in kan yan Yaku Tangara Kisuma Sila Bɛnkɛjan ninnu bɛɛ bɛ yan nɔ an baarakɛɲɔgɔnw don o bɛ an dɛmɛ nin kɛnɛ in kan fɛn caman na an b'u fo o kɔfɛ an bɛ an ka tɔn fo n'o ye Ansarudini ye a ɲɛmɔgɔbaw a bɛɛ bɛ yan k'a daminɛ an ka comité yɛrɛ la olu ta ma se fɔlɔ olu de ye nin labɛn ka commune info section fo ka se bureau national ma ani organe bɛɛ u bɛɛ bɛ yan nɔ u ka ca u tɔgɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ mais an b'a fɔ ko u ni ce kɛnɛ in wula masayalen don ni an ka jamiyatu ansardin o karamɔgɔlakaw n'a bɛ f'olu ma wuduhul islam o cɛbaw caman de tun bɛ kɛnɛ in kan nka an y'an wasa don ni alustaz Usman Nimaga ale de bɔra ka laseli kɛ silamɛ jama ye fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ Usman Nimaga ale ka laseliw la Shirifila TV tɔgɔ la ni ni aw an ka jɛ an k'o mafilɛ Asilamaw su in na an bɛ Ala fo k'Ala barikada i n'a fɔ an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔn a n'an karamɔgɔ n'o ye Adamu Nuhu Jawara ye a bɔra ka programme bɛɛ lakale sisan su in na Wuduhul Islamiya an b'a fɔ nin yɔrɔ in na international
an bɛ kuma n'o nɛn de ye inshallah précisément Lamin Cham Allahu akbar ale de ye Odu international président ye sigatala an ye national président ye nin kɛnɛ in ka Ahlul Beitu ye international de sigatala donc an bɛ kuma ni Cham ka folikan de ye nin kɛnɛ kan Odu bɛɛ tɔgɔ la ka naba bɛɛ fo u ye foli minɛ ka bɛɛ barika da Allahu akbar su in na suba don sigatala su min n'a ɲɔgɔnnaw la n'Ala bɛ mɛlɛkɛw wele k'u jɔ k'a f'u ɲɛna ko kuma min tɛmɛna ne na aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a lajɛ iz qala rabbuka lil malaika inni ja'ilu fil ardi khalifa Ala bɛ hadamaden da kuma min Ala ko mɛlɛkɛw ma ko n bɛna n ka kalifamafɛn dɔ da ka na dugukolo sanfɛ mɛlɛkɛw ko k'o tɛ se ka kɛ n'o kɛra k'o tɛna foyi ɲɛ cɛnni ni Ala sɔsɔ o tɛna Ala bato o tɛ n'i barika da nin su n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ Ala bɛ mɛlɛkɛw wele k'a f'u ɲɛna o tuma na a ye lajɛli kɛ a ko minnu bɛna kɛ cɛnnikɛlaw ye a ye wuli o bɛna ne barika da cogo min nin ye sukuru kɛnɛ de ye Ala barika da kɛnɛ donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o la an b'a fɔ ko an bɛ kunnawolo kɛnɛ dɔ kan an bɛ Ala kira somɔgɔw ka kɛnɛ kan mais précisément an bɛ a Seyida Makɔrɔba Hayidara an b'ale ka bangeni kɛnɛ de kan an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a n'a balimatɔ bɛɛ k'aw si kan ka nisɔndiya si kan ka fêter n'Ala ye si d'i ma i kan ka nisɔndiya si kan ka barika da si kan ka fêter si de ko don si jumɛn si min balola Ala ko kɔnɔ wallahi ni Ala ye si d'i ma don o don i kan ka Ala barika da m'a fɔ si langolo de min ka bɔ kɛra bɔfu safu ye an ka d'o ma ninnu ɲɔgɔnna ka bangeni kan ka nisɔndiya ka da Ala kira y'a ka kanu tugu ka kanu na ko ni maa min kɛra ninnu fɛ ne kira bɛ k'i fɛ ni bannu la ne kira bɛ ba i la o tuma e min ko i ye silamɛ ye kira bɛ min fɛ n'i ma k'o fɛ i m'o k'i yɛrɛ la mais a ma daminɛ o yɛrɛ la dɛ an y'a y'u mɔkɛ fɔlɔ de la n'o ye Ala kira Muhamadu ye ale yɛrɛ y'a ka bangeni fêter ka bagan caman faga la o la k'aw si tɛ kulonkɛ ko ye dɔw fitinin bɛ taa dɔw tɛ balokɛw bɛ taa n'Ala ye si d'i ma si fêter i ka si barika da wallahi a bɛ Ala ka jidi k'i kan Ala ko n'a ye ne barika da n bɛ jidi k'aw ye o la su in na an b'o Ala barika da kɛnɛ de kan Seyida Makɔrɔba ni ne yɛrɛ ko n bɛ kuma sisan fo ka dugu jɛ don ka d'a kan n b'a dɔn kojugu n b'a dɔn kojugu an bɛ du in kɔnɔ yen min b'a san 30 jɛ o ka dɔgɔ dɛ Ala ye bala b'o kalama kosɛbɛ donc an bɛ ninnu bɛɛ dɔn n'an ko an bɛ kuma an bɛ se ka kuma fo ka dugu jɛ nka su in na an bɛ ka wala da an ka karamɔgɔ min ma o ye jinɛ jituraba ye Usumani Nimaga ni Ala sɔnna a bɛna meleke bi anw tɛna don détail caman la fɛn bɛɛ kan ka fɔ a bɛɛ b'ale kɔnɔ yen ni Ala sɔnna a bɛna lamɛli kɛ nka an tɛ taa fiyewu fo an k'an ka bonya segin bonyatigi ma alil makam alimul allama fahimul fahama shamsul huda karim ibn karim as-sayyid tahil wali sharif Usman Madani Haidara ama fama ko abarka ko abarka ko abarka ni ɲɔgɔnnaw dili an ma dugukolo sanfɛ k'a barika Ala ka sini kɛnɛya d'an ma an baw k'u fo k'u barika da k'u ni ce u ni gwa denuman sɔrɔ la ka di diɲɛ ma ninnu bɛ jɔyɔrɔ min na bi makama min b'u la bonya min b'u la ninnu ka anniversaire wajilu ka na wajili sigi tan dɔ Ala ye se min d'u ma i b'a dɔn k'a fɔ ko kotigi ye ninnu ye sisan b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ dɔ la o ni yan tɛ kelen ye wallahi ni Ala kɛra jeliw ye k'an baw fo k'u barika da k'u ni gwa ni denuman min d'aw ma a bɛ yafa n ma ne bɛ bɔ kuma na ka kuma di Usumani Nimaga ma donc k'a ɲini aw fɛ a ka fara an kan an ka Seyida Makɔrɔba sɛbɛkɔrɔ fo u dun bɛɛ tɔgɔ la o kɔfɛ k'a fo Jalola tɔgɔ la n'o ye ne Alifa Jalo ka du ye Makɔrɔba sara bɛ Ala bolo Makɔrɔba waati dɔ tɛmɛna o tun b'a fɔ de ko Hayidara den dɔ bɔ nin kare kɔnɔ ne ka kare kɔnɔ Ala ni a ka majigi fɛ a bɛ ziyara k'a fa ka kalandenw na k'a ɲɛ d'an kan n'a ye fɛn o fɛn m'an fɛ yen a bɛ taa kɛ 100% ka tila k'a tɛgɛla hɛrɛ bɔ ka don hali n'i ko i b'a bali a tɛ sɔn
a kɛra an fɛ Ala kama Allahu akbar k'an kanu Ala kama k'a yɛrɛ majigi ka bɛn n'a ye o ye an bɛ min ka kɛnɛ kan an b'u ka kuma de fɔ toujours sinon sirifiden ninnu c'est à dire an bɛ se ka kuma u bɛɛ kelen kelen na siga t'a la Jalo makɔrɔba k'a ni ce a sara bɛ Ala bolo ka furu kɛ fo n'o ye Salifu Kulubali ye ale yɛrɛ bɛ maloya a yɛrɛ ma wallahi o ye tiɲɛ dɛ Salifu bɛ maloya hali a yɛrɛ ma Allahu akbar majigi b'a la an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a n'a muso kan bɛɛ k'a kɔrɔw fo amin Ala k'u ka du diya Ala ka bɛn sabati du kɔnɔ ne bɛ kuma surunya ni yɔrɔ in na inshallah billahi min sharri shaitan la'inur rajim bismillahi as-sami'ul alim اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها والنور الأبصار وديائها وعافية الأبدان وشفائها وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفداله السهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته تغني نيكو في ألا في أكان كشي كبو شيطان دغني تورما أنا زيزي نيكو في نسيتكي ألا تكو بركة ماي نمو أنا زولي كو في akan ñom belebele ka no Muhammad Mustafa yi ana sodi musanmo ambe foli la se na baga bela jilema o ye foli minɛ a cɛ fara am suka Allahu akbar minnu ye dugu janw boli ani minnu mora quartier la ani sigiɲɔgɔn ni balimaw ani terisira an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu ye kɛnɛ seereya yan ani minnu bɛ k'a lajɛ sira wɛrɛw fɛ an bɛ dugawu kɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛna min fɔ Ala k'an nɛ sabati jamana yɛrɛ Ala k'a basigi an bɛ san kura min daminɛ na an y'a deli Ala fɛ san hɛrɛ Ala k'a d'a ma tɔɔrɔw Ala k'an kisi a tɔɔrɔw ma kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam salim kaw bi su in na an bɛ Ala tanu kɛnɛ kan siga t'a la an bɛ Ala barikada kɛnɛ kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan Allahu akbar ka bɛn le 18 9e mois 2020 Allahu akbar an bɛ Kulubalilakaw ka da la siga t'o la ka sababu kɛ jumɛn ye an ka seyida n'o ye Aja Makɔrɔba Hayidara ye an bɛ ale ka anniversaire nisɔndiya wajulu la Allahu akbar o don an bɛ kuma wudu bɛɛ tɔgɔ la i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔba n'an karamɔgɔ n'an kɔrɔkɛ Alhaji Alfa Jalo ale bɔra ka kumaw ɲɛfɔ cogo min siga t'a la a ko o faksusul kasasa ko ka kɛlenw lakali Allahu akbar o ye wajibi ye ni mɔgɔ jɛra a jɛkun ye i k'a dɔn ye o ye tiɲɛ siga nka dɔnniya bɛna wale de kɔnɔ o ye tiɲɛ ni mɔgɔ ye waleya ɲuman kɛ a bɛ fɔ n'o de ye wa n'a ye wale jugu kɛ a bɛ lakali n'o de ye anw karamɔgɔ n'anw karamɔgɔ denw bɛ ka wale kɛra ɲumanw ye an bɛ anniversaire min kɛnɛ kan n'o ye Seyida Makɔrɔba Hayidara ye nin kɛnɛ in yɛrɛ dɔ bɛ ɲininkali kɛ kɛnɛ yɛrɛ parce que ni mɔgɔ n'i bɛ kuma i bɛ kuma sariya de kɔnɔ o ye tiɲɛ siga fo i lamɛnnikɛlaw i k'u kunnafoni an bɛ fɛ ka kunnafoni jumɛn di anniversaire a kɛli yɛrɛ ka nisɔndiya k'a la sariya yɛrɛ ye mun fɔ a la an karamɔgɔ tilal'o bɛɛ la a y'o dalilu fɔ Alhaji Alfa Jalo mais munna dɔnnibagaw ani kodɔnnaw u bi bangini do yɛrɛ ta k'o kɛ nisɔndiya ye u se ye ɲumanya min ye k'o kɛ ka bɛn n'a ye munna
ni nana dolotigiw fɛ yen a ɲɛfɔ olu b'a fɔ ko mɔgɔ ka ɲɛnɛmaya daminɛ don n'o y'i bange don ye ko i ka ɲɛnɛmaya dɛmɛ bɛɛ b'o kɔnɔ Allahu akbar o ye tiɲɛ o la olu b'a gɛlɛya kosɛbɛ k'a fɔ ko i bangena don min n'o don kɔni sera k'i to lahalaya o lahalaya la ko a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko Ala ye ne bange ka bɛn nin don in ma i se ye ɲumanya min ye k'i k'o kɛ dɔ ye dolotigiw fɛ yen sadakati fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de y'o ye Allahu akbar o ye tiɲɛ o la i b'a ye sariya kɔnɔ ani adamadenya kɔnɔ nin bɛ bɛn Allahu akbar bɛ bɛn an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale de kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye siga t'a la ni maga ka o kitabutigi y'o de fɔ a ko kullama ahsanta niyyataka ahsana Allahu halaka a ko mɔgɔ yani ka kabakoya mɔgɔ dɔ ka hɛrɛ la dɔw ka hɛrɛ sɔrɔ cogo bɛ mɔgɔw kabakoya kosɛbɛ siga t'o la i bɛ dɔ ye dawulaba b'a la i bɛ dɔ ye se b'a ye i bɛ dɔ ye nafolo b'a kun bɛɛ b'a la kɛrɛnkɛrɛn ma an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara n bɛ fɛ ka bɛɛ kunnafoni ko in kɛcogo la siga a ɲɛfɔ kitabutigi ko yani ka kabakoya mɔgɔ ka hɛrɛ la i bɛ kabakoya a yɛrɛ de la fɔlɔ a yɛrɛ filɛ a ko kullama ahsanta niyyataka ahsana Allahu halaka a ko kuma o kuma adamaden n'i sɔnna k'i ŋaniya ɲa n'i ŋaniya dusukun n'o ɲana ko i k'i ka ɲɛnɛmaya ko tɔ to Ala bolo ko Ala b'i ka lahalaya bɛɛ ɲa i janto nin na dɛ ŋaniya an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara an ŋaniya ka ɲi kojugu wallahi o la n'i bɛ fɛ i ka dɔɔnin sɔrɔ a yɛrɛ ta ji la ko ŋaniya ɲumanya min b'a la e k'o ladege a ka ŋaniya tɔnɔ de filɛ nin anw a ko filanan wa kullama tamannayta al-khayra li ghayrika ja'aka al-khayru min haythu la tahtasib a ko mɔgɔ ko kuma o kuma n'i dara ka miiri mɔgɔ wɛrɛ ka hɛrɛ de sɔrɔli ka ɲinɛ i yɛrɛ ta kɔ ko Ala bɛ hɛrɛ kɛ e de ye ka sɔrɔ ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ nin veuve la n'i bɛ fɛ ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ ka nɔgɔya i bolo i gulo nin veuve la i ŋaniya ɲa mɔgɔw kɔrɔ hɛrɛ nata mɔgɔ wɛrɛ ye wallahi hali n'i ma hɛrɛ nata n'i yɛrɛ ye Ala b'a fɔ i la an karamɔgɔ ŋaniya ɲana ka ɲɛsi bɛɛ ma a ma juguman miiri ni mɔgɔ kelen hali n'i y'a k'a la a yafalen don an karamɔgɔ ye hɛrɛ nata ni diɲɛ bɛ yen o de la Ala ye hɛrɛ bɛɛ k'a ye a n'a ka denbaya hɛrɛ bɛɛ bɛ daminɛ diinɛ de la ani lamɔ na Ala y'o sun kɛ a ka so ye o la karamɔgɔ denw aw kɔni hakilila tigɛra parce que bangebaa ɲuman sɔrɔ o de ye hakilisigi ye n'o tɛ tɔ ninnu tɛ bangebaa ɲuman sɔrɔ hakilisigi bɛ yen an baw an ba Ala ka hinɛ na n'o ye tandi ba fana ka fara an ba ka tandi Jara a n'a dɔgɔninw bɛɛ an ba bɛ tandi Fatumata an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ko an wasara n'u ka baya ye u ye den minnu d'an ma an bɛ waso n'u ye kitabutigi dɔ de y'o fɔ a ko waso ko waso bi kɛ kɛyɔrɔ damadɔ de la ko mɛ ko waso kan ka kɛ ni kelen de ye ko tɔ fila bɛɛ ko ye galo ye k'aw ni lamɛn dɛ ko waso bi kɛ kɛyɔrɔ saba la ko mɛ ko kelen de ye tiɲɛ ye ko mɛ tɔ fila k'o tɛ tiɲɛ ye
o ye jumɛn ye wala ko waso ko mɔgɔ dɔw bɛ waso ni danjogo ye siga t'o la k'a fɔ ala y'olu da k'u danjogo cɛɲa dɔw bɛ waso n'o ye ni cɛ ka ɲi ni karisa ye ni ɲɔgɔnna t'an ka du kɔnɔ ni cɛ ka ɲi ni karisa muso bɛɛ ye ko o ye dɔw waso ko ye kitabutigi ko k'o tɛ waso ko ye ko parce que mun na k'o tɛ waso ko ye ko i m'i yɛrɛ da ala min ye cɛ ɲumanin da o ala de ye cɛ jugu in fana da donc n'i y'a sɔrɔ k'i yɛrɛ nɔ don o de ye waso ko ye mais e ka kɛlen tɛ cɛɲa ye ko i man ka waso n'o ye a filanan ko waso yɔrɔ filanan ko dɔ bɛ waso ni danbe ye danbe ko nka ko danbe ko i man ka waso n'o ye wala taftakhir bin nasabika li'annaka lam taqtaruhu ko sabula danbe e m'o kɛ ala y'i sugandi k'i bɔ danbe ɲuman de la maa si ti sugandili kɛ i danbe la ala de b'i sugandi k'i bɔ danbe dɔ la o bɛ kɛ kaw ni bangina ka taa sɔrɔ i fa ye maraka ye i ye marakaden ye ni bangina ka taa sɔrɔ i fa ye fila ye i ye filaden ye ni bangina ka taa sɔrɔ i fa ye sirifi ye i ye sirifiden ye danbe bi da ye Kulibali ko mais ko ni village tɛ waso yɔrɔ ye ko waso yɔrɔ ye mun ye ko wa innama iftakhir bi akhlaqika li annaka anta man yasnauha ko mais ko min horo kan ka waso ni min ko duna kan ka waso ni min ko y'i jogo di o y'i jogo di ko y'i jogo di ko sabula e yɛrɛ de b'i jogo ɲuman kɛ n'i tanuna ni jogo ɲuman ye o ye tanu yɛrɛ o ye wa ni wasora ni jogo ye o de ye waso yɛrɛ a ye dara n'a denw a ye wasoro n'a jogo ye wa an kunna wololen don n'a ka jogo ye seyida makɔrɔba a n'a cɛ salifu kulubali salifu ye hɔrɔn ye a bi maloya bilahi nka ni ji tɛ ninnu nɔ ye nin bɛɛ ye bangebaa ɲuman dɔ de nɔ ye nin kɛnɛ sanuma in kan bonyamafɛn caman de tara ka ɲɛsin an ka sharifa ma depuis ni balo b'o la i n'a fɔ malo ani sukoro ani tulu ko k'o kɛ nisɔndiyalifɛn ye ka ɲɛsin fantanw ma o cogoya kelen na tableau ani monturu dagabanaw fo ka taa se finiw ma ani fɛn wɛrɛw caman o tara ka ɲɛsin an ka seyida ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ boji sɔrɔla ka fiɲɛ ani ka gato tigɛ an ka shirifiw fɛ alhamdulillah an sɔrɔla ka kuma di kumatigiw ma n'o ye an ka shirifiw ye a seyidi sherif badra ali Haidara ale sɔrɔla ka bɔ ka wale ɲumandɔn foli kɔsegin jama bɛɛ lajɛlen ma ni ka duwawu ta k'o ɲɛsin a badenmuso ma fɛn min sɔrɔla an ka sherifikɛ ka laseliw la ne ni aw an ka jɛ an k'o fɛnɛ seereya an badenw an bɛ ala fo k'ala waliɲumandɔn k'ala barikada ka sɔli an ka nabi ɲumanba ye k'a n'o ye muhamadu ye alayhi salatu wasalam ani a sodenw a n'a ka sahaba ɲumanw ni maa minnu bɛna jɛ ka tugu ni baara ɲuman kɛlen fo ka taa se lahara don ma n'an bɔra ye an bɛ foli lase kɛnɛ in sigiba bɛɛ ma ka foli fɔlɔ ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ye ka foli lase an balima minnu bɛ an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɔrɔkɛ n'o ye Nabi Ibrahim Haidara ye ani an kɔrɔkɛ Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ani an balima tɔw fɛn o fɛn bi yan Iba n'o ye cɛmanw ye kɔfɛ ni an bɔra ye an bɛ foli lase an baw ma minnu ye kɛnɛ in sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ba tɔ bɛɛ lajɛlen fo olu tɔgɔ la n'o ye an ba tanti Fatumata ye ani tanti Alima n'an bɔra ye an bɛ sigiyɔrɔ min na an bɛ nisɔndiya ni ala barikada de kɔnɔna la ka bɛɛ fo maa o maa y'i se bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na fara an kan nin baara in na an bɛ foli lase bɛɛ ma an ka Jamiyatul Ansardine karamɔgɔw bɛ yan Jamiyatul Ansardine comité den caman bi yan minnu y'o ka baaraw bila ka bɔ yɔrɔ janw na ka na fara an kan alors an bɛ foli lase bɛɛ ma dɔrɔn foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra ka ala barikada ka ala waleɲumandɔn ala min sɔnna ka nin si in kalifa an ni an balimamuso la ɲinɛ an ka sigi ko kura nin kɛnɛ in kɔnɔna la o ala barikada dɔrɔn de bɛ an bolo o kumana a ka kan mɔgɔ minnu ye ɲuman kɛ
minnu ye bonya kɛ an balimamuso ye nin ko ye hukumu kɔnɔna la an k'o fɛnɛ fo dakuruɲɛ kelen k'a ɲini ala fɛ bonya ninnu bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ala ka barika don a bɛɛ bɔ yɔrɔ la o ye a bɛɛ lajɛlen kɛ kanu min kama an b'a ɲini ala fɛ kanu ye ala k'a jidi fo alijinɛ kɔnɔ ala k'o latigɛ o kɔfɛ an bi an buranakaw fo ka ɲɛsi Salifu Kulibali an b'a fa fo nin kɛnɛ in kɔnɔ ka masaw bɛɛ lajɛlen fo ani o kɔfɛ an balimamuso n'o y'an dɔgɔmuso ye a nana fara minnu kan furu ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la an bɛ foli lase wiru ma u ka minɛ ko ɲuman na an balimamuso ye kunu ka se bi ma fitiriwale kafiri de kabi an bɛ yen n'an y'an balimamuso di ka na nin don in kɔnɔ don min na fo bi an ma foyi mɛn fo n'a kɛra hɛrɛ dɔrɔn de ye ka bɔ nin don in de bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la ka ɲɛsin an balimamuso ma o kumana a ka kan n'an sigira kɛnɛ kan o tɔgɔ la an ka don in barikada ka don in fo barisabula don in yɛrɛ ye ɲuman dɔn don dɔ de ye o de kama an jɛra ɲumanya kan wa an b'a dɔn an bɛ laban o ɲumanya kelen de kan ala barika la furu tɛmɛnen ni maa o maa cɛ o kɛra dɔ ye furu tɛmɛna du o du ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ kɛra duba kelen ye o kumana ka nin kɛnɛ in sigili ordonné ka jɛ n'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ in ka sigi an balimamuso tɔgɔ la ka bɔ an burankɛ yɔrɔ la an b'o bonya barikada ko waliɲuman dɔ kɛ bamananw ko ten ko su kelen ti tila bɔ sigiɲɔgɔn caman de bi yan minnu bɛ sunɔgɔ la nin waati la o kumana a ka kan kuma caman min bɛ an kɔnɔ an k'o caman to yen ka da dugawu ma jango tɔw bɛ se ka sunɔgɔ cogo min na an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo an n'an balimamuso ala k'a jira an na an ka sigi nin kɛnɛ in kan an ka taabaa minnu ye an kɔ ala ka yafa u ma an ka taabaa minnu ye an kɔ ala ka yafa u ma ala ka yuru fatu silamɛya kan nin bonya min dira ne ma gerebu kɛ ne ma ka bɔ n balimakɛ n kɔrɔkɛ yɔrɔ la an b'a barikada la ale de ka kan ni kuma ye yan nabi fɛnɛ o fɛnɛ banna kuma la o tolu de tun bɛ se ka caman fɔ baraden Binta Sureya k'a jira ala fɛ san caman ala k'o jira an na ala k'an sago d'an ma maa o maa bɛ bɔ yan ka taa yɔrɔ yɔrɔ la ala ka sini bɛɛ ɲuman ye ala k'o k'a ka alaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim o kɔfɛ maaba minnu kun bɛ kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seyida Sharifa a sigiɲɔgɔnw fo ka taa se a balimaw ma olu sɔrɔla ka bɔ duwawudenw ani waleɲumandɔn foliw la bɛɛ min sɔrɔ olu la Shirifila TV tɔgɔ la ni aw an ka jɛ an k'o fɛnɛ mafilɛ nisɔndiya min b'an bolo ka lase Seyida ma o de ye a joyeux anniversaire an b'a fo k'a barikada depuis an ni Seyida jɛra sigi la an ma defo foyi ye a la tanuni kɔ Seyida ye an balimaw kɛ a balimaw ye Seyida ye anw denw ta cogoya nasɔnya bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ ka anniversaire tɛmɛna sisan Seyida de y'a fêté an b'a fo k'a barikada sija ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di an n'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'a ma ala ka du jɔlen to ala ka bɛn sabati ala ka an cɛ yɛrɛ sija ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a kalifa an n'a ala nisɔndiya min b'an bolo Seyida ka anniversaire kan an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ala k'u sara u ni baraji dante Seyida la tebi Seyida donna Kulibali la a y'anw bonya k'anw karama ne ni dɔgɔmuso ka denmisɛnnin bɛɛ ta k'a k'a yɛrɛ ta ye denmisɛnninw ka musaka bɛɛ Seyida jɔlen don n'a ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala ka san caman ɲɔgɔn b'a la bolo ala k'o fara si kan ala ka sini kɛnɛya d'a ma alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barikada ala min ye bidon in yira anw na k'o ye an ka sirimuso ka bangeni don ye an bɛ fɔlɔ k'an karamɔgɔ de fo Sheikh Sherif Usman Madana Haidara ani an ba sanuma ye n'o ye Bafunɛ Tarawele ala ka hinɛ a la a n'a dɔgɔw an b'o bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan ka a fɔ an lamɛnjɛkulu bɛɛ makɔrɔba dan foyi tɛ makɔrɔba la jogo ba fila bɛ makɔrɔba la ne bɛ min dɔn makɔrɔba jan bɛ a dalakan na n'a ye min fɔ a b'o kɛ makɔrɔba jan b'o la makɔrɔba ye fonisere ye ne ni jogoba fila kɔrɔsi makɔrɔba la vraiment ne ma dan foyi ye a la
donc anniversaire in kan an nisɔndiyalen don an wasalen don an sewalen don an bɛ dugawu de k'a ye san caman bɛ ala de bolo ala k'o yira an n'a la ala k'o dan n'a ma anniversaire in ala k'a kɛ kɔrɔta ye ala k'a kɛ wasa ye ala k'a kɛ kunnadiya ye ka tila k'a furucɛ yɛrɛ fo n'o ye Salifu Kulubali ye o bɛɛ fo ala ka hɛrɛ don du in kɔnɔ ka sababu kɛ anniversaire in yɛrɛ bonya kama du in bonya kama sɔli ala rasul. An nisɔn ka di kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ anniversaire min kan n'o ye an balimamuso Seyida Madame Kulubali Makɔrɔba Hayidara an b'o de ka bange ni nisɔndiya kɛnɛ kan o ala barikada kan. An kɔni an bɛ dugawu de kɛ Makɔrɔba ni a cɛ ye u ka foyi ma s'an ma bonya kɔ an n'u mana ɲɔgɔn ye kuma o kuma girin ka da an kan yɛlɛ tulo ni yɛlɛ ani kanu o de yira an na walahi an bɛ dugawu de kɛ a ye hali bi u bɛ min ɲini diɲɛ lahara ala k'a nɔgɔya u ye yarabi u bɛ min ɲini diɲɛ lahara ala k'a nɔgɔya u ye ala k'u ka denbaya k'u sago ye yarabi ala ka si d'a n'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ala k'u sutura ala k'u laban ɲɛ kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul. Alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada ka segin ka ala fo k'ala waliɲuman dɔn ala min sɔnna ka bidon in don ne ni aw garisigɛ la n'o ye an balimamuso Madame Kulubali Aja Seyida Makɔrɔba Hayidara ale ka anniversaire san yɛlɛma salon ta alhamdulillah ala sɔnna an ye salon ta kɛ ka ɲinan fɛnɛ ta sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka bɛɛ sara fɛn o fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔ ka na ni kɛnɛ in bonya an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ala k'u sara ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala k'a n'u dɛmɛ bonya minnu kɛra vraiment an bɛ a kɛbaga bɛɛ lajɛlen fo u y'a ta nafolo min na ala ka jidi ala ka n'a ban bilen an bɛ dugawu kɛ an balimamuso yɛrɛ ye ala ka n'a cɛ kan bɛɛ ala ka den barikama nɔgɔya n'u ye hali bi ala k'u sago d'u ma u bɛ fɛ ka couple ka kɛ cogo min na ala ka kɛ ten an b'a kɔrɔmusow fo dan tɛ foli min na vraiment kuma jan t'anw bolo an bɛ an balimamuso min ka kɛnɛ kan a kan ka fo mɔgɔ don min kan ka fo parce que Makɔrɔba ye mɔgɔ ye balima ka juru t'a la vraiment an b'a fo a bɛ min na toujours a ka to ten a ka dɔ fara a kan balima ka juru t'a la vraiment an b'a fo a balima ɲuman a kɛra balima bɛɛ fɛ wa a bɛ bɛɛ lajɛlen bonya ka bɛɛ karama Makɔrɔba an bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn ala ka a sago k'a ye a bɛ min fɛ ala k'a d'a ma a bɛ siran min ye ala ka don a n'o cɛ ala k'an bɛn kelen ma k'an kanu don ɲɔgɔn na hali bi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara sijani kɛnɛya ni lafiya ni laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o kalifa n'a la ala k'o kɛ kira bonya kosɔn sɔli ala rasul. Wa khitamuhu mis an sɔrɔla k'an ka kuma galamanin tɛngu an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ la Seydi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ale sɔrɔla ka bɔ ka wale ɲuman dɔ foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu da u kan ka ɲɛsin a badenmuso ma. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي ألفو كالا ولي من دو كشي أني نما يني على كربا أني أسمع سنمو أني مغنيما من أفرلوكا نيني منجاي فوكسي جاولي ما كان يني على في على كان أني رأيونا ka bɛɛ fo waati la ne alisilamɛya kafɔlen n'o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan an nisɔndiyalenba nin waati in na su in na Kulubalila la yan ni o de ye an balimamuso Seyida Asta Makɔrɔba Hayidara an bɛ ale ka bangeli sankunbɛn dɔ kɔnɔna la ka se k'o kɛ nisɔndiya ni ala fo ni ala barikada ye an bɛ o kɛnɛ de kan. Ola ala sigira ni o y'a cɛla ye Kulubalila Salif Kulubali ka fara a balimaw kan a kɔrɔ ni a dɔgɔw ani ka fara minnu tun bɛ nin baara in kɛ kabiri waati jan ni o de ye an balimamuso ye a teriw ye ani tɔndenw ye ka se ka nin don in k'a ɲɛnamaya o la o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi ka wajulu kɛnɛ sigi ka se ka dakurunya fila laseli kɛ Alahu Taala ta la karamɔgɔw nana wajulu kɛ o la ka fara o kan nisɔndiyako minnu bɛ a la ni o de ye o kado minnu labɛnna
a teriw fɛ ani a balimaw fɛ ani sigiɲɔgɔn bɛɛ fɛ ka se ka k'a ye olu kɛra buju fagara an nisɔndiyara kosɛbɛ bi an nisɔndiyara kosɛbɛ o la alhamdulillah ni waati in na nisɔndiya min b'an na an tɛ se ka o bɛɛ fɔ ka se a dan na mais min kɔni bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de ye foli ye a cɛla la ni o de ye a furuɲɔgɔn ka fara cɛ kɔfɛ ani a farala balimamuso fila min kan ni o de ye a tɔgɔ ye de a kɔrɔmusow ye an b'o fɔ sabu fɛn dɔ kɔlɔsili bɛ yen an ye u ye kɛnɛ ninnu kan cogo min tiɲɛna a bɛ furu tin ka kelenya furuɲɔgɔnya kɔnɔ a b'o nege don mɔgɔ la sabu ka d'a kan u fila ka fara ale yɛrɛ kan ni o ye mɔgɔ saba ye i yɛrɛ b'a ye nisɔndiya dan de don u bɛ min yɛrɛ yira o bɛ mɔgɔ fa quoi o bɛ mɔgɔ fa o la ka fara cɛ in yɛrɛ kan ani bɛɛ lajɛlen an kɔni an nisɔndiyara an fara sabu kuma minnu bɛ fɔ o de ye anw yɛrɛ bolo bonya ni fu bonya a tɛ dɔwɛrɛ la i bɛ min kɛ cɛ ye a b'o de la i mana kɛ cogo o cogo i danbe mana kɛ cogo o cogo i mana bɔ du kɔnɔ cogo o cogo i bɛ don furu yɔrɔ min na i bɛ jateminɛ yen de ni ala sɔnna ka ɲumanya di mɔgɔ min ma i furuso la ala y'i wasa o la i y'i yɛrɛ wasa n'i jogo ye mais kuma dɔ la n'i y'a tiɲɛ o de ye balaw yɛrɛ ye mais an ye kuma min mɛn bi su in na o kɔni o y'anw nisɔndiya o y'an fari foni k'a fɔ an balimamuso an dɔgɔmuso a bɛ yɔrɔ min o kɔrɔ a sera ka jɔ jɔyɔrɔ la min bɛ du kun kɔrɔ ta ye o la ani sigiɲɔgɔnmuso ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a n'a cɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o la nin de ye anw yɛrɛ ka wasa ye an bɛ dugawu kɛ ala ka o de jidi ala ka o de sabati o la ka surunya kuma la mɔgɔ minnu ye nin initiative in ta ani minnu ka dɔrɔmɛw donna a la k'a labɛn ka nin wajulu kɛnɛba in sigi ka mɔgɔw la nisɔndiya ani minnu ye ji di kɛnɛ kan a bɛɛ ta fɔra o sara bɛ ala de bolo ala ka sarako ɲuman di an n'u ma ala ka n'u bɛɛ hamuw dilan ala k'an sagow d'a ma karamɔgɔ ani a ka denbaya bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka an wasa ala kana an dɛsɛ k'a ɲini ala fɛ jamana in yɛrɛ a bɛ degré min na bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛw don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ yarabi ala de y'a wulibaga ye ala k'a wuli ala k'a wuli ala k'o k'a kalaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Shirifula TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani wali ɲuman dɔn hali bi o ye aw de ta ye nin kun ye an ye a Sayida Haja Makɔrɔba Hayidara ale ka anniversaire kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ labɛn san o san Jamiyatu Ansar Dinil Islami o bolofara min bɛ Jelibugukaw fɛ yen nɔ ka fara famille Kulubali olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na u bɛ jɛ ka anniversaire kɛnɛba min sigi Sayida tɔgɔ la nin kun ye an ye o kɛnɛ de kan alhamdulillah ka fɔ duwawu don minnu kɛra kɛnɛ in kan ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi Sayida ma sijan ni kɛnɛya ani kɔrɔta ani labanko ɲuman ala k'o di Haja Makɔrɔba Hayidara ma an b'a fɔ a ma ko sanna halwa ya Sharifa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an fa ani an karamɔgɔ a Sayidi Sherif Usman Madan Hayidara ni sababu bɛɛ lajɛlen ye ale de ye bonya bɛɛ lajɛlen bɛ segin ale de ma ala ka sijan ani kɛnɛya ala k'o di an ma ala k'an ɲɛ mɛn an na hali bi k'a fɔ ɲɛna nin de kun y'an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida nata shukran lakum wa barakallahu fikum. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya